e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sɛfɛ wari 4,400,000 ani 500,000 ye i bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 15,000,000 la ka taa se sɛfɛ wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi septembre kalo tile 27 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan o ma kunnafoni min na b'aw sigi k'an makɔnɔ Mali kunnafoni jabaranin ale sanfɛ ni y'o waati seli ayo bisimila. Fondamela bi an ka ministre ɲɛma ka waati kunguru nɔ labila ni o ye Abdoulaye Maiga ye Abdoulaye Maiga min ni ale kɔni tun taara l'Américain ka jamana o kɔnɔna kan min ni a kɔni tagara Mali ale kuma bɔ Nations Unies ale ka sigiko 77 o kɛnɛ kan o de la sa an ka ministre ɲɛma ale kɔni tuna an ka faba kɔnɔna la nɔ bi ne ka 14 o wagati an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o la ni o ye président Modibo Keita ye an ka gouvernement maaw kɔni bɔra ni ka taga a kunbɛn fo ka taga se maaba wɛrɛw olu kɔni ma pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o la o t'a bɛɛ lajɛlen ye faba kɔnɔna maa bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka i kunda an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o kan kana se boulevard de l'indépendance ma ni o y'an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta yɔrɔ ye ni ka se ka an ka jamana marabagaw ka u fo u ye baara ɲuman min ni ka ale kɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko maliyɛndenw bɛ u kɔkɔrɔ o de la an ka ministre ɲɛma ale kɔni bisimilala an ka faba kɔnɔna la yan nɔ bi. Fɛn min ye walanta san 2022 kana se san 2023 baaraw kɔni olu bɛ sen na dɔgɔkun kelen de bɛ ani kalantaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min n'ale bolodalen don ka octobre kalo tile 3 nata ye ale makɔnɔ o n'a ta bɛ fɛn min ye denmansaw ye olu kɔni hakili wasu bɛ olu la ka sababuya kɛ nin wagati na lakɔliminɛnw minnu n'olu kan ka bila denmisɛnninw kun ka taa kalanso olu la olu kɔni maga tɛ se ka kulu la ka sababuya kɛ a kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen daga gɛlɛn n'o fana bɔra yen fana fɛn min fana ye jɔrɔnanko min fana bɛ denmansaw kan nin wagati na o de ye lakɔli karamɔgɔ olu kɔni ye bagabagali kɛ ni k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna walan ni ka o sɛbɛn ni o ye tile damadama baara bila ye u bɛna o kɛ lakɔlita yɛrɛ o don yɛrɛ la ni kɔni bɛɛ lajɛlen kelen don ka hakili wasu ni ka jɔrɔnanko k'o ta k'o ɲɛsin denmansaw olu ma. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ diinɛko ni laadalako koɲɛw ma a ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ko donba kalo ye ko ale kɔni ma ye kunun tɛnɛn septembre kalo tile 26 san 2022 o b'a yira k'a fɔ ko donba kalo kɔni ale bɛ daminɛ sini septembre kalo tile 28 san 2022 Mawuludu ale ɲɛnamali n'o ye an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli ɲɛnamali o kɔni bɛna kɛ kari octobre kalo tile 9 nata in na san 2022 a denkudiw kɔni olu bɛ kɛ sibiri octobre kalo tile 15 san 2022 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yan nɔ. Cour d'assises ale baaraw kɔni daminɛna septembre kalo tile 27 tɛmɛnen sigi ka kuma kun bɛ fɛn min kan sa o de ye ministère de l'affaire publique maa dɔ ye sa ni o kɔni ye Bakari Traoré min ni bɛɛ b'ale wele ko adjudant de la gendarmerie ale kɔni tun ɲangilen don ka ɲɛsin fɛn masa o de ye k'a fɔ ko a ye ɲamaya ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ ka tila tuguni ka suɲɛli kule dɔw ni ka olu kɛ wa maramafɛn juguman dɔw fana kɔni sɔrɔla a bolo o n'a ɲɔgɔnna caman o kɛra san 2018 o kɔnɔna la senukaw olu fɛ yen nɔ
a kɔni ɲangira sa badabada kaso. A be tile damana bɔ bi Gawukaw olu kɔni tɛ ka kuran ni k'a ye u ɲɛla. Kuran fana kɔfɛ sa fɛn min ye u ka bɔlɔlɔ siraw ye o fana kelenkelen bɛɛ lajɛlen tigɛlen don u la. Min n'a kɛra sababu sa ka dugulamaw yɛrɛ kɔni ni ka olu muruti ka weleweleda lase an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ma ka fɔ ko u k'a lajɛ teliya la ka se ka dɛmɛ don olu ma. Kulukorokaw fe no sanjiba o de kɔni nana yen nɔ min ni a kɛra sababu ye Kulukorobakaw olu fe no juma tɛmɛnen septembre kalo tile 23 ni ka u ka so dɔw kɔni ka olu bi min n'a kɛra sababu ye ka maa 2 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa 1 o kɔni sɛbɛkɔrɔ o jogina olu ta ni ka taa n'u ye lapitaniso la. O waati kelen fana kɔnɔna la sa denmisɛnnin fitinin dɔ n'ale si fana bɛ t'i jɔ san 2 bɔɲɔngo la ale fana kɔni tanyana ka sababuya kɛ so o de kɔni binna kan Ɲamana terminus o la. Bɔgɔso caman ni fana binna dɔgɔkun tɛmɛnen na ka sababuya kɛ sanji o ye a kɛra Tomora ale bɛ Usubi Janya ale ni Somora ale bɛ Sanko ni dugu kofɔlen bɛɛ lajɛlen bɛ Bafula bɛ o lamini na. Dugu marabagaw kɔni ye dɛmɛ don ni maa minnu ka so kɔni binna ka sababuya kɛ u ye kalansow d'u ma walasa u bɛ se ka o sɔrɔla don yen nɔ yani ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la wagati min na. O wagati kelen fana na sa fɛn min ye Bafin n'a lamini ye sa so dɔ fana kɔni binna yen nɔ nka an b'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ nin bɛɛ la maa si kɔni ma bɔnɛ a nin na nka dugu marabagaw ni halisa olu kɔni bɛ ka a lajɛ maa minnu ni olu ka so binna ka se ka olu hakɛ dɔn. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la sa kiiri kɔni baaraw olu bɛ sen na kiiri min yɛrɛ sa ni ale kan kɛ no o kɛra sababu ye ka fagali o kɛ septembre kalo tile 28 san 2019 min n'a kɛra sababu ye ka maa 100 ni maa 50 ni ka olu bɔnɛ u ni na fanga sinamatɔn ma olu ka fara ɲɔgɔn kan o kɔnɔna la o kiiri kɔni tun kan ka dayɛlɛ araba tɛmɛnen o la min ni kiiri kɔnɔna la sa muso 100 de bɛ yen nɔ minnu ni ɲamaya taara ka olu sɛgɛrɛ wa kiiri yɛrɛ fana kɔnɔna la u ka jamana ɲamakɔrɔ ni o ye Musa Dadisa Kamara ye ale yɛrɛ sen bɛ kiiri na. An bɛ taa Irisukaw ka jamana o kɔnɔna la sa n'an taara yen nɔ fɛn min ye cɛ dɔ ye ale de kɔni kɛra sababu ye ni ka mugu ka ale wuli maa dɔw la min n'a kɛra sababu ye ka maa 15 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa 15 na sa denmisɛn 11 o kɔni bɛ a la a sɔrɔla kalanso dɔ de kɔnɔna n'an ko ma ko DGVSEC o kalanso in yɛrɛ kɔni bɛ Irisulakaw ka jamana camancɛ yan fanfɛla o la ni kunnafoni dira kunun tɛnɛ septembre kalo tile 26 Irisukaw ka ɲɛɲininikɛlaw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa min kɔni kɛra sababu ye ka nin mugujugu in kɔni ni ka ale wuli ale yɛrɛ kɔni tilala a ka baara jugu la sa a kɔni ye mugu wuli a yɛrɛ la ni ka a yɛrɛ faga. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garizɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi tarata doyen na ni k'a da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala m'an ka jɔnya jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min n'a nana tungankɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to i sigiyɔrɔ la n'o ye tungafɛla ye ka se ka i ni ka so ni ka o jɔ ban maliba o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun tunga lafiya de bɛ se ka o kaw aw k'an bɛn sini inshallah.